I k'a dɔn an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sigi kelen dɔ ka nin kɔnɔ o wakati ke diɲɛ jamana ba foyi tɛ yen min ma ɲani ni sɛgɛn dekun ni ka sɔrɔ ka yiriwa Mali ka sɛgɛn ani Mali ka ɲani wakati ke i k'a dɔn maa minnu bɛ kodɔn olu kun y'a dɔn nin gɛlɛya in bɛna don dɔ la nka gɛlɛya in a bɛ duga wakati i k'a dɔn limaniya ni hakilisigi foyi t'o kɛ kun yɛrɛ bɔlen bɛ koyi wakati ke i k'a dɔn Irisi jamana seba b'u ye u bɛ se ko la wakati ke i k'a dɔn a ɲɛmaaba ale ye diɲɛ cɛba dɔ ye a ye maa ci ni kana Mali jamana kɔnɔ Bɔsiriki k'a dɔn a nana Mali jamana kɔnɔ a nana ni kibaru duman ye kibaru duman min n'o ye maliden bɛɛ lajɛlen nisɔndiya a ko yanni dɔgɔkun damadɔ laala kalo Bɔsiriki i k'a dɔn tajiko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ nin bantɔ don ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn ale ka masakɛ min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ siran a ɲɛ o de ko Mali ani Irisi jamana teriya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min fɔlen don olu b'a kalama min ni min ka kɛ u b'a kalama ɔ i y'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ lakanako la nin yɛrɛ kɛra juma tɛmɛnen de ye kɔrɔko ye Bɔsiriki kuma min n'a nana a y'i ɲɛsin maa min ka biro ma i y'o dɔn wa minisiri min bɛ nafolo kunna min ye Alfuseni Sanu bɔbɔkɛ bilen ye bɔbɔkɛ bilen y'a bisimila fo a daji bɛ a sara sabula kuma min b'a da nin ye maliyɛnw bara kan de kɔnɔ e tɛ Alfuseni dɔn Alfuseni ko duman ka d'a ye koyi ni o yɔrɔ bɛɛ a y'a tɛgɛ minɛ nin kuma in nin ka bon ne kelen ma o kuma an ka taa jamanakuntigi fɛ yen o yɔrɔnin bɛɛ u ye ɲɔgɔn dun ni Bɔsiriki i k'a dɔn Irisiw ka cɛ min nana a tɔgɔ de ko Dr Alexis Koyelikov Bɔsiriki u ka jamana ɲɛmaa don ale de sɔnni dalen don u ka jamana ani farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la Bɔsiriki k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ min kɔni ye nakun ye a y'o boloda Mali faamaw ye a ko Mali pétrole ko Mali essence ko nin kɔni ye ko wɛrɛ de ye min kɔni n'a bɛ ban suko ni dugusɛjɛ cɛ sabula seba b'olu ye Bɔsiriki k'a dɔn taji kɔni o bondo de b'u fɛ yen Bɔsiriki k'a dɔn taji donni kana Mali kɔnɔ a k'o de ka nɔgɔ Bɔsiriki k'a dɔn a bɛ se ka na port wɛrɛ la wa a bɛ se ka don ni avion na ni ka n'a jigin Bamakɔ pankuru kɛnɛ na se min b'u ye i k'a dɔn awa kalo kalo Bɔsiriki i sigi k'i tilen koyi min ye ayiwa taji ye a tɔni 1600 fo ka taa bila 2000 tɔni na Bɔsiriki u b'o don ni kalo kalo ni ka na suru Mali kɔnɔ u bɛna taji sanfɛ yan e k'i kɛ pewu Bɔsiriki sɛbɛnnikɛla ko Alexis Koyelikov ma min n'a ye nin fɔ Bɔsiriki k'a dɔn nin kɛra nisɔndiya da ye sabula gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi o ye taji ko mankan ye Bɔsiriki wa wari yɛrɛ tɛna caya koyi hali an bɛ taji sanni min kɛ jamana wɛrɛw la a sɔngɔ bɛ sɔn ka nɔgɔya ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan ɔ jateminɛw de bɛna kɛ sa min ye bɔbɔkɛ bilen ye Alfuseni Sanu o kɔni bɛna jateminɛ de kɛ sa a ko in bɛ se ka teliya cogo min na a n'a bɛ don bɛrɛla cogo min na a bɛ donni ka don jamana kɔnɔ cogo min na nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɛfɔli ye ɔ Bɔsiriki n'a fɔra ko tajiko bɛ nɔgɔya sini ani sinikɛnɛ tɛ sabula faama ko don nin ko labɛnni ani k'a donni ta ka na a bɛ waatinin kɛ Bɔsiriki n'a kɔni daminɛna gɛlɛya min b'an dala tajiko la a bɛ k'an bolo sogo kan ye